Nous avons vidéo à partager très bonne nouvelle du côté de l'armée. Victoire et gloire, fama. Vive nos forces de défense et de sécurité. Et Tchembalmo, Mali armée be mona bongola. Mali armée be mona boana, Mali armée de bankenea. Mali armée et anga Mali armée de anga seromé. Mali armée est-ce qu'il y a femme abe bara min siri chawla balmo akana ine organ courage me amna billahi woredo nan kloya me ko min kera chawla terenga min kera terroriste la terenga balmo kunu Mali armée ye dimin ble ba de do terroriste la no e 25 octobre armée pourra ka communiquer que balmo ay nouvelle soro. Non, c'est pas. C'est une très grande victoire. C'est fini pour les terroristes. Ni terroristes, c'est ma mort. Ni ou ko banene. Mais nous sommes à tout Janfa là. Ou to Janfa là. Janfa, ou kana dabla ou ka continuer. Balmo undale wan me mina. Dokas arme kuturu be daji Mali la. Wallahi dok arme kuturu be daji Mali la. Dok arme. Amena klak andado. Che ayanga arme de l'air fou. Non, vraiment, Sadio Kamara, il y a des fois, Sadio be fo, Assimi be fo, Shogel be fo. Wallahi, sen colonel Malik Diaw. Tchebado, équipe ala yere de ni équipe chi ama le sen colonel avec le premier ministre. Ala de nous chi ama wa. Faut eta to game nous bla. Et c'est vous voyez. Donc, la plus grande victoire. Kabri n'enkoyo, kabri kidal kelenda mnela mbalmo amena ndado ala sonne sisa. Kunu kabako garade o temelengo premier ministre révélation que a to biso madana segu balmo orela nunu ka jio ni colonel nunu Shogel ni colonelu balmo adio a yonte soro quoi ay révélation que kununa est-ce qu'il y a famo ay terroriste nunu ka salaire tige balmo adasera bema ani mogo munu me kofla jegala ah ko il faut laisser les faits, il faut dialoguer balmo Shogel tagamaruka ngabe abe politicien donné quoi Shogel be malien don Shogel be politicien don Shogel be tuabu don jameta sema ka mogo yini oroja ka so bebe bamako saru u chama me bamako quoi wallahi am tu ka mogo yini oroja u chama me bamako amena ndado ala partage augmenter ka kerbla ou kana nga vidéo signalé ka nga shérif ka fo chaque shérif tiami aidara kabako kuratigi kabako furatigi ala shérif ka so kabako fura la fura mununa ka impana bade ma tension diabète forodimi rendimi kodimi shérif ka numéro est 75 64 10 10 75 64 10 10 no korina be yon so o temele ga nga kutubu na nga wale fo sheku la sanakane bele abese ko ateta te mochi ko kuna gilara maliko la wuli be ka segere na ya fo ama denga fo sheku fitini arei bolo nyashi ndimima na le te ko jama ka twala mbalmo wallahi doni me sheku fitina ni tarase unini sheku mayon ijija ina denga ka yon no sheku fitini donc na sheku fitini fo ambe sheku sogore amba ale fana fo no la sanakane ga sheku ka mugadam kamara fo ka parti jeka bara na président baye teraye aka foli belebele boa mouvement jeka bara mbalmo o be bara bare la Mali kono aka foli o belebele biya ka chaque sala fo kanjalo alere fay segu dawda kanjalo fo en fo tubakura murke ka kuma mancha ni mo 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 bala ma ka numéro di inbox la donc amana do nga sujet kono mbalmo ama ene clef la Mali armée te ka mangange Mali armée te ka kuma Mali armée to de ko silencieux ay technique ni attitude mi adopté ni wakati abe foni ne ma ko silence ko beki damne kule ka ne be bo quoi aman damne kule ka ne be bo ame armée ka bara nodi au fil du temps anga armée expérience de soro jambalmo esia fam ka toka bo nyini moko akefra ka toka bo ki ka shuda fo ka toka bo kelebe degré minaka a be justifier jatubabu bo de taki kelenai mbalwa Mali armée klala général Oumar Diarra no anga général de division anga chef d'état-major balma mo ngolo falente stratégie militaire la tactique de guerre la
Mogote général Oumar Djaranye bi. Ima Olale de armée peigné moyala. C'est le patron de l'armée. Balmo. Aye armée iba ye kafo aya ka méthodologie yelema ka évolution tchogo yelema. Oui armée ka communication yelema. Dire pas fene obefo. Parce que dire pas ka communication. Mogote adjatemne mais on va adjatemne parce qu'on met armée sur là de très près. Obe baramunge. Balmo ebado kafo koko yelema na kunu. Balmo Jahanama ibe Jahanama mindo re dara terroriste ka. Ministre fere fembeke qui telia qui retire en complicité avec les terroristes de la SEMA ka kambla pour que terroristes SEMA mouro ou ka ta véhicule ou ta ou ka ta 4x4 ou ta ou ka ta blindé ou ta parce qu'au bas dans la bataille de Kidal elle est très proche, elle est imminente. Bataille retna ke Kidal be di amani parce que il va sur mo tintu na be do Kidal wa sur terroriste tintu ni wa sur groupe bebula o re stratégie là bon terroriste taru ravitaille agelok o taru yoro abek mo akili bala fanga kun te terroriste la tourner o kun affaibli là o kun tsega opération baw ke tourner bon kunu o kun go retirer ka bo Kidal mo ta kalama ibaye kuna sini o kun wo retirer ka bo agelok balma mo ta kalama pour que terroriste ko ta keleke menaw ta ko ta mobile ta ko ta véhicule blindé ta ko ka arme ani munition ta balma terroriste kelenga keleke menaw baden soro ka arme soro ka munition soro balma terroriste ou era bolo sa ko vraiment ou labena ou kora balma mo ni mali armée te flan wallahi mo ni mali armée te flan donc kunu no le 25 octobre il va y avoir armée communiqué le 25 octobre. Terroristes ou attaque complexe de quel? Et c'est à 200 véhicules, avec plus de 400 véhicules. Balmao, ou comme faire Mali attaquer ni Ode. Oui, 200 véhicules. Oui, on y a Gaoma. Car 200 véhicules, n'y aura. Qu'on y a est-ce qu'il y a un investissement? Objectif est moins. Parce qu'il y a un renfort bi centre de commandement à Famba avec un Gao. Donc nous avons déstabilisé. On a travaillé avec Kidal. Aba abara tien avec Kidal opération aba tien. Yebe au-delà faut diagoya ou ka Gao déstabiliser. Faut diagoya ou ka anefis déstabiliser. Donc Gao ni anefis. Ou ma son ata tesalit de. Ou ma son ata tesalit aba do kuni mena ou mataya. Bolmo mo guno fay tesalit force spéciale ou de be. Là. It is ateshila quoi. Kabri 2 km ou bi faka ka so imam moyen quoi. Il tesalit toy est-ce qu'il y a femme ah non ateshi la gata non il a li très fara jama la c'est gata tesalit amali armée kama donc ça oui yoro munu la ane fils ane Gao na akli bala ane fils ne Kidal ça fait 112 km est-ce qu'il y a femme donc Gao kata ane fils il va y kafo il ta tesalit est-ce qu'il y a femme il ta tesalit il bête ma Kidal là donc pour que Kidal barandora fika anefis soro donc imaginez oui attaque complexe ngani miseka ga choko ko deux colonnes de véhicules bolmo colonne de véhicules flat kele kunda Gao ka kele kunda anefis ka ah non bolmo c'est-à-dire avion munumbanbulo radar munumbanbulo bolmo wa dakal akilatke radar de dernière génération mi même Mali bulo na be fois ma 59 M6 Balmo, avion tese ka chaye bolo kwaradar match. Avion tese ka chaye bolo kwaradar match chaye bolo. Les radars servent à guider les aéronefs au forêt. Flana, radar ou de terroriste ou ka téléphone. Ou be kuma ka radar ba be intercepté. Terroriste ou ka déplacement. Balmo ou yoro be chenchende. Balmo ne madala ni fare ma do terroriste la. Ka mobili tunyongo keme fla. Doki nyeshi Gaoma. Ka mobili tunyongo keme fla. Doki nyeshi anefisma. Balmo au ni ala che obesega teme Mali armée yinama. Obesega teme au radaru la. Radar 59 N6 a kele plus de 8500 cibles. A kera dugumala lao, a kera sanfela la avec kokoji ka balmo obo de détecter. A munu. Balmo avec objet bakelen détecter. A munu aka rotation. Balmo ou flene ka terroriste ka véhicule ou de repérer. Ou bekana dobena les Gao, dobena anefis. Ora la balmo armée de l'air ko
k'a b'a demandé général de division Oumar Diarra parce qu'elle est ɲɛmɔgɔ ba ye armée de l'air y'a yira k'a fɔ ko vraiment k'a b'u deli u ka nin kɛlɛ to armée de l'air ma ko cɛw c'est-à-dire ko cɛ bɛɛ k'i reposer dugumala la ko cɛ kɛlɛ kana baara kɛ duguma ko an ka armée de terre an ka force spéciale ko bɛɛ k'i reposer armée de l'air côté ko bɛɛ k'i reposer ko ka kɛlɛ in to ale ma ko cɛw k'u reposer parce que kɛlɛ in ka jan quoi an ka taa Kidal est-ce qu'il y'a faamu Aguelok i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ ka ratissage ka kan ka kɛ Aguelok quoi est-ce qu'il y'a faamu donc i b'a ye k'a fɔ an ka armée de l'air général Boy Diarra ale y'a yira k'a fɔ ko non k'u ka nin ko u ka nin to ale ma u ka nin ko to ale ka bolo kɔnɔna la o de senfɛ n balimaw i b'a ye k'a fɔ le Mali a déployé plus de 40 avions de combat. Nous avons déployé plus de 40 avions de combat. Balmao, Sukhoi 25 ou bala. Balmao, Sukhoi 27 bala. Super Ticano bala. Super Ticano, obe ala. Balmao, avion mounou utilisé la tournée. Il va y hélicoptère Mi-34P et hélicoptère Mi-24P. Kafara les drones TBD by Aktar. Eh mbalmao chawiye jahanama de sigi terroriste la kunu mbalmao ministre be ga minga wallahi na ba do attaquer parce que ba do terroriste ne renfort min soro contingent tchadien ne yamine me ula quoi faut ka o refamu renforce ga do mpi ka bo Mauritanie renforce ga do ga bo Algérie contingent tchadien o de yamine me ngon ma do ni Tchad ma ga soldat ta mbalmao chama me samana mana ko la terroristes soutenir la wallahi chama mesa ni Tchad ma ka keleke mena unche aka keleke de unche wallahi terroristes c'est-à-dire ou ga soldat ou ga force spéciale abade ne be shila tunu Mali konna la ya parce que olu de be terroristes nous ngorok où ils sont affaiblis banabagato do o tseka ni attaque complexe sugu o tseka kewa donc on stratégie là bon drone TBD bayaktaru blafolo est-ce qu'il y a famu olu ka colonne de véhicules nous armée de l'air et bara de ke dongele simultanément 25 octobre duguma mo ma bara ke duguma mo ku sembo kala ina ka toluma u ka beto avion ma est-ce qu'il y a famu drone TBD nous olu surara colonne de véhicules nous na balmao a kele missile nani yombala balmao nous ka missile fili colonne de véhicules ma ibaye sur place on se ka 50 yombo bara la ibaye automatiquement colonne de véhicules ou be yere ke quoi parce que vous avez encore des canards quoi. Donc, ni drone nous frapper, vous avez yéreke, balmo nous yérekera. Ou des simple, ou mana yéreke ça, ou va faut couper boulga do côté warola. Balmo iba est Sukhoi 27, anim 25, ou nous katelingo djou. Iba manga me wa sur un véhicule détruit. Balmo nous fene willa, ou beka tatu terroriste là, ou beka tatu colonne de véhicule là. Balmo, al sa terroriste continuera, ou beka aller ou yérekla, parce que ou va do. Tant que vous groupez les noms et au bar de canot pilote, vous continuez là, vous êtes là, vous êtes super ticano, vous êtes voler à basse altitude, vous êtes plaqué na tout ni terroriste ou non fait. Et bah le terroriste vous mettez mon nègre, vous êtes mobile, sans tellement que avion vous non fait, vous êtes mobile, vous êtes pêché de mounou et tchétchèn sans fait. Ka pêché la mounou, ka oron qui est pêché et tchétchèn sans fait. Donc poussière me voulez katafo kabano là, pilote ka champ de vision, à bas bruit, même ballement au chumou claret. Parce que il va y l'inote de vision nocturne manga mola. En même temps, il va y kafo avion mounou super ticano, albatros, Sukhoi, hélicoptère nous. Ballon ou se ka barake tam salir et ou se ka barake conditions météorologiques sur bella. Ballon ni tempête de sable ou se ka barake. Ballon est-ce qu'il y a fond ni vent glacial ou se ka barake. Ni tornade B ou se ka barake. Donc, balmon, un avion, mais ça, ou choda, ira. Oui, béji la mounou, béji nani, tourou, bega la, pour que la tchétchèn, ou le coup, un avion bourré, balmon, pendant que vous êtes tchétchèn, ou bega, SIA, béji la mounou, ka piloti, SIA, ou poussière, ka ouli, ka piloti la bourré, balmon, au tabdon, infrarouge, mounou, be avion, nouna. Balmon, oui, véhicule, mounou, be visé, véhicule, fin, bébé, ira, la mounou, tchétchèn, balmon, oui, a susuku, oui, a susuku, Bolmo, au coffre hélicoptère, on a tout mal là. Chasse à l'homme d'amener la ratissage que nous kunamina, bobo barala, nous kunamina, bobo barala, nous kunamina. Nimbekera, yoro flagao, ani fixe. Armée de l'air, mais nimbeke simultanément.
e balmo ni transition te ni ko yen fon so la kan armée de l'air be se kan est ce ka me dala balmo pilote be Mali bolo wallahi ne nous y rien nous rencontrer je l'ai vu à Sévaré et c'est la femme balmo nous ye baroke e tiem balmo anga pilote a do 25 a challenge by 30 ans bolmo nous ye migi mino be migi kala kunga ka migi kala kereka ka migi bolga yele sabe ka migi bolga jiga nun turule nduma balmo pilote et démonstration no ke on se les sévaré on nous ye ba kanala iba kalama ku be ka obeka suko 25 boli à 10 mètres du fleuve est-ce qu'il y a il va faut 10 mètres il va faut ku jigi do baji la il va edro o suro ale baji la o be girin nun korota nga yele sabe jaja ku me ka terroriste de ke terrorisme nous me baka anga hélicoptère ou pilote balmo Mali pilote de banga hélicoptère buri demsenundo ka ubeshi hélico darila ubeshi suko darila balmo aba do snogo tuye shuni kle snogo tuye u dale no do prêt aka fogo jugu be ne horola ni Mali kan attaquera en moins de 10 minutes et ben Mali avion no scellé o ba ira kan pilote ou te snogo ni munu be garder la be shire essayer à famille kumlo dans les avion dala balmo ore la nga armée de l'air ka fo Sadio Camara a cheye projet min ta Mali armée vraiment isara tambulo ala de kisara vraiment victoire et gloire aux femmes donc une colonne de véhicules armée ya be détruit armée ya be anéanti armée ya be halaki e che balmo terroriste ma mo u jigi karla u dabal bana u dongo bana u kun jigi ben nega balmo nu kun sera kana attaquer u ma se ali gaw kana u ma se anefis kana armée ye u tchétchéne armée ye u yereke armée u ke iko finfi ko nyintin ka soro ma se ka geren kana armée ka communiquer la balmo sari u ti kuma kwa kuma batin tuno e ma instant u ka communiquer te ka tuno ne ba flash d'information. Oh, il y a même ta droit de l'homme là, na souda de fois quoi. Il y a vraiment. Donc, chouko, matin tourné. Donc, on est stratégie là, balmo. Il va y avoir terroriste, ma mou, qu'on dirait attaque là-bas, minga. Attaque à échouer là. Ou dirait qu'on attaque là-bas, minga. Attaque. Est-ce qu'il y a fait Mali à désamorcer? Mali attaque déjouer, balmo, mais wakatimna. Donc, beki agil la tke, kelet na ke kedal, ne mou ka attaque là-bas. Balmo fort ça doit ni attaque coordonnée chom na ni force tout la toni balmo Mali armée be do kidal wakati na wala ite nunu ji soroy e ba soro nunu be est-ce qu'il y a famu jiga bidona e ba soro be yereta donc on stratégie là nga premier ministre no e docteur Choguel Kokala Maïga est-ce qu'il y a famu ale fene ay discours bele bado ke bisegu balmo e ba kalama ka fo Choguel Kokala Maïga pendant que militaire ou ka guerre là il va Choguel fene be bara de la stratégie administrative parce que il est le chef de l'administration armée be ka terroriste be se ka affaiblir chogodi il va ka fo Choguel fene a sigile avec une bara là ou se ka affaiblir financièrement chogodi ou se ka affaiblir chogodi sur le plan administratif ore la Choguel sigile yaye ameka ni bara ke ani nunu me nyona oui, la guerre déclarée armée malienne, on me ka continuer ka saradu ma Choguel ko te se ka ke ale décrète à droga saratke ay décrète ka saratke e mbalmo chawre digirula o décrète ale nga saratke fa wilula mangam ba de kera sema ese famu sema na ka jekulu mo on ngonche ko olu te ka sara ko jombu sara war dunte français ko to ka subvention do di terroriste ma mo o tigara France bora Mali la est-ce qu'il y a famu iba e ka fo o dunga janfa u ka waru kun to ka do Mauritanie ani Algérie fait bolmo o frontière sécurisée le war se ka duma on keleke chew bala ko lu be sara chogo jumena no lu banala o lu ba ke chogo jumena nu banana o ba ke chogo jumena bolmo terroriste murutilendo ku ka chew yu di falima o la docteur Choguel aye imiri ay terroriste wa yu ka saratre ay saratre ko beki aglisigi négociation ten comme Mali ni mogote kalela o comme Mali klegele ma ba dialogue ma ko fen juma me Choguel ko die fen ten ko mi ma fo nunu ye ay sabali ay Mali on anga sigi ka foge Choguel ko ale jatemina ga groupe bete o
groupe bɛtɛ mɔgɔ minnu sɔnna ka to Mali armée kɔ mɔgɔ minnu tɛ ka Mali armée kɛlɛ ja Choguel y'a demandé Sarasu u ka liste bɛɛ kɛ ka d'u ma ka u identifier cɛ o cɛ bɛ ka mugu ci Mali la cɛ o cɛ bɛ ka Mali armée k'a ɲini k'i b'a kɛlɛ balimaw k'u y'a compter de un par un o de la Choguel ko k'ale tɛ baara foyi kɛ n'a m'i sara armée la a ko armée ka liste kɛ ka d'a ma o liste kɛ dɔrɔn a y'u ka sara tigɛ balimaw dun b'a dɔn rébellion ni tɛ sara billahi u bɛ boli parce que a bɛɛ mercenaire u bɛ kɛlɛ kɛ wari de kama n'i ye wari tigɛ billahi u bɛ boli n'i ye wari tigɛ u bɛ boli donc wari tigɛlen est-ce que y'a faamu balimaw i b'a ye cɛw de bɛ ka bɔ ninnu kɔ dɔɔni dɔɔni cɛw bɛ ka b'u kɔ caman bɛ ka défection kɛ wari tigɛ in ma k'u la quoi wari tigɛ in ma k'u fɛ ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn Choguel y'i réfléchir cogo o cogo ka nin idée in bɔ ka na ni stratégie in ye ne kɔni t'a dɔn a ye nin hakilina bɔ parce que an tun tɛ ka a ko k'an tɛ se ka continuer permanemment i bɛ k'an kɛlɛ an bɛ ka wari d'i ma ko wa ko nin ye sarata de bannen sarata fu a banna ka privilège fu ka accordé ye i t'a mérité Choguel ko k'o banna a ye kuma wɛrɛ fɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko privilège tun bɛ ka kɛ dɔw ye est-ce que y'a faamu ko au détriment mɔgɔ dɔw bɛ yen u tile kelen ma marifa ta Mali kama a bɛ ka kɛ i n'a fɔ dɔw ka privilège bɛ ɲini ka bonya ni minnu ma marifa ta Mali kama k'o de banna minnu ma marifa ta Mali kama n'u bɛ ka armée dɛmɛ balimaw olu de ka ko bɛ ɲɛnabɔ olu de bɛ bila en première ligne wa a y'o de fɔ ko don o don a b'a demander armée ka situation a ka compte rendu k'a ye est-ce que y'a faamu ni armée ko min bɛ sara ale b'o o sara ko mɔgɔ si c'est-à-dire ko mɔgɔ si tɛna fɔ k'i b'ale ɲɛnamini i b'a dɔn u bɛ to ka min kɛ u bɛ ministre de la défense u b'o sauter n'u nana u tɛ kuma ministre de la défense fɛ dɛ u bɛ boli ka na premier ministre fɛ ou bien u bɛ taa président fɛ yen ko oui u ka sara tigɛra ou bien nin kɛra u ka mɔgɔ la nin kɛra Choguel ko k'ale tɛ cɛ si reçoit tuguni ko dorénavant ni mɔgɔ o mɔgɔ nana k'i bɛ nin plein nord situation sécuritaire la ale t'i reçoit a b'a f'i ye fɔlɔ k'i ka taa sarasiw fɛ n'i taara ni n'olu y'a ɲɛnabɔ n'aw bɛnna min na olu bɛ c'est-à-dire olu mana compte rendu k'a ye olu bɛ sɔrɔ k'i bila ka na ale fɛ n'i nana ale fɛ ni dɛmɛ min kan ka d'i ma o dɛmɛ bɛ d'i ma ja mɔgɔ caman kun bɛna nkalon tigɛ ka dɛmɛ minɛ est-ce que y'a faamu k'u bɛ taa mɔgɔw dɛmɛ terrain kan ja a tɛ s'u ma Choguel ko nin bɛɛ de dabila la ale comment dirais-je là a kulo a n'a ɲɛ nord kɛlɛ la armée de don ni armée ko ka cɛ min sara o bɛ sara ni armée ko min bɛ kɛlɛ la est-ce que y'a faamu n'i ka fɛn o fɛn bɛ administration na ale b'a bɛɛ bloquer balimaw la cɛ kojugu min na balimaw nin tɛ salaire tigɛlen ya ko biɲɛw bɛɛ bɛna ale saisir ka taa k'i to kɛlɛ la i ka étage jɔlen bɛ Bamakɔ biɲɛw bɛɛ bɛ saisir daminɛ e bɛ ka perte don an kun i bɛ ka mugu ci an ka sarasiw la biɲɛw fɛnɛ saisili nin bɛɛ bɛna ale daminɛ est-ce que y'a faamu donc ani premier ministre ye baara min kɛ i b'a ye k'a fɔ parce que u tun bɛ an janfa ni système dɔ ye au lieu que n'i nana k'i bɛ kuma nord situation na sarasiw de bɛ terrain kan i kan k'i adressé olu de la mais e bɛ sarasiw to yen k'i bɛna premier ministre fɛ yen k'i bɛna président fɛ yen ou bien i bɛ taa ni mɔgɔ fɛ yen o tɛ olu ka décision ni sarasiw ta ka fɔ ɲɔgɔn kɔ premier ministre k'o de banna i tɛ n'ale fɛ yen parce que ko nord la sarasiw de bɛ kɛlɛ la olu de b'a dɔn min bɛ yen n'i nana dɔrɔn a b'i bila ka taa olu fɛ yen n'i taara olu fɛ yen i yɛrɛ bɛ maloya ka taa n'i sen bɛ ko la i tɛ sɔn ka taa o parce que e b'a dɔn i ye min kɛ terrain kan armée b'a kalama donc n'i ka kɛko i tɛ sɔn ka taa sarasiw fɛ yen donc n'i ma taa sarasiw fɛ yen i fɛnɛ tɛna se ka s'ale fɛ yen donc i b'a ye sisan terrorisiw ka wari bɛɛ de tigɛra o kɛlen Malick Diaw fɛnɛ sigilen a bɛ foni yɔrɔ la dɛ u tun tɛ ka wari sɔrɔ Malick Diaw fɛnɛ réfléchira n yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ y'a conseillé mais vraiment Malick Diaw a kan ka fɔ a fɛnɛ réfléchira u ka mɔgɔ minnu n'u tigɛ na baara kɛ CNT kɔnɔna la olu de tun b'u ka sara fara ɲɔgɔn kan k'a di terrorisiw ma u ka kɛlɛkɛcɛw entretenir parce que gouvernement y'u ka wari bɛɛ tigɛ donc olu ka sara fitinin a tɛ ɲɛnama bɔ mais o de tun bɛ k'o di terrorisiw ma siratigɛ fɛnɛ la Malick Diaw fɛnɛ ko ye olu ka sara tigɛ donc balimaw an ɲɛ bɛ nin 5 colonels plus Choguel ils forment un duo u tagala ni ɲɔgɔn ye est-ce que mɔgɔ si kana fɔ k'i bɛ nin duo in séparer u bɛ ɲɔgɔn dɔn est-ce que y'a faamu u ba c'est-à-dire Choguel mana baara min kɛ i b'a sɔrɔ automatiquement o kelen de bɛ Assimi hakili la i b'a sɔrɔ o de bɛ Malick Diaw hakili la i b'a sɔrɔ o de bɛ les 5 colonels hakili la donc balimaw an ka dugawu kɛ ninnu ka collaboration a ka continuer est-ce que y'a faamu u ka collaboration a ka durer sur le long terme wallahi billahi an mago bɛ ninnu bɛɛ la est-ce que y'a faamu donc i b'a ye k'a fɔ premier ministre Choguel
a ye gouverneur wele a ye nin instruction du bɛɛ ma cɛ o cɛ bɛ ka marifa ta délai tɛ yen tuguni négociation tɛ yen i bɛ traité comme un ennemi de la nation i ka droit ani i ka avantage a bɛɛ bɛ tigɛ n ko fɔlɔ terroristes bɛ nin kɛ dɔrɔn n'u nana u mana na kuluba est-ce qu'il y'a faamu i bɛ ka ninnu ka taa na n'u nana dɔrɔn tapis rouge bɛ da u bɛ taa président ye warimugu bɛ fa valise la ka manette la ka d'u ma balimaw nin y'o bɛɛ de bannen warimugu de tɛ di tuguni nin ye wari di de bannen i bɛ an kɛlɛ i bɛ marifa ta siɲɛ kelen Mali armée kama yanni diɲɛ wuli cɛ i tɛ État ka salaire sɔrɔ État ka salaire bɛ tigi la donc balimaw i b'a ye k'a fɔ nin dakuruɲɛ damadɔ de tun bɛ an bolo k'a da aw tulo kan ka an balimamuso fɔ yan n'o ye Fatumata Ɲani Batuli a bɛ baara min na a bɛ fantanw dɛmɛli a bɛ ka denmisɛnninw cɛsiri u ka kalanko la cogo min na vraiment an b'a fɔ ka barika da nin yɔrɔ la k'a ni ce ani baraji est-ce qu'il y'a faamu donc ka aw bila salam